an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn. An ka belebele ale bɛ an bolo kɔrɔ ni o ye Banukokaw ka belebele Daramani Dunbiya Dɛkɔrɔ. An y'a kanu ko an bɛna wele bi nin wagati in na kibaruya caman bɛ an bolo k'o ɲininkaliw kɛ a la. Ne yɛrɛ tɔgɔla ye Banukoka ye, ale ye Banukoka ye. An bɛna ale bila k'a ka foli kunfɔlɔw kɛ fɔlɔ. Daramani Dunbiya ni ɲankuma. Nana i da sɔgɔ. I bɛ se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ maaw ye. N bɛ Ala fo k'Ala barikada ka kira bange fo ka kira barikada k'an fa n'an baw fo k'an fa su n'an basiw fo k'an kanu bɛɛ lajɛlen fo ka foli ta ka di yɛrɛ ma ka foli ta ka di kanuba bɛɛ lajɛlen ma i terikɛ ani kanuba n'o ye Sufi Badawi an b'a fo ka da ka maa min don a ŋaniya ka ɲi asidi tɛ ɲɛngo tɛ i sigilen bɛ dugu min na k'a dugu bɛɛ lajɛlen fo o de ye foli k'a di bɛɛ lajɛlen ma Daramani Dunbiya Dɛkɔrɔ t'a deni baro de. O kɔnɔna la an bɛna don an ka ɲininkaliw la ka sababu kɛ cɛkɔrɔba min ni i yɛrɛ bɛ a ko fɔ k'a yira i la k'a fɔ Togola yɛrɛ Banukoka ye n tɛ dunan ye cɛkɔrɔba ma ni o ye Bakonima Jara ye. N bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna an bɛ dɔ dɔn a kan. A denkɛ fɔlɔ ni o ye Sunkalo Jara ye. O bɛna bala i la bi ka sababu kɛ nin ɲininkali min filɛ ka kɛ nin ye a bɛna bala i la k'a fɔ Togola ye nin dɔn cogo di pour que k'a yira i la k'a fɔ Togola ye ɲininikɛla ye. Yali n bɛ ka ɲininkali tɔgɔ minnu fɔ n ye a tɛ wele o de la wa? Cɛkɔrɔba tɔgɔ de ye Bakonima Jara, a denkɛ fɔlɔ o ye Sunkalo ye. Ayiwa, o ye tiɲɛ ye. Alhamdulilayi. O tɛmɛnen kɔfɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔrɔmuso denkɛ ni o ye Satigi ye i yɛrɛ bɛ kuma Satigi min kan pour que k'a yira i la k'a fɔ n ye ɲinini kɛ a kan ne ye Banukoka e yɛrɛ Banukoka ye n'i ye nkalon tigɛ kuma ninnu kɔnɔna na i b'a fɔ Togola tiɲɛ tɛ a la. Bakonima Jara ni ale yɛrɛ kɔrɔmuso den ye Satigi ye yali nkalon b'o kuma la wa? I ye surprise kɛ n na sɔgɔmada in na o ye tiɲɛ ye sɔsɔcogo t'o la ale yɛrɛ kɔrɔmuso fa kelen ba kelen den de ye Satigi ye. Alhamdulilayi. Bamanan waliju an b'a fɔ ale de ma ko Bamanan waliju. Bon n bɛna i ɲininka fana surprise sabanan ye min ye ko ninnu ni ma ɲɛ k'i ka kuma mɔgɔw kan i b'a dɔn Satigi ale yɛrɛ a dɔgɔkɛ o dɔ bɛ yen ko Kalifa o nɔnabila fana ye Moro ye yali olu fana o tɛ tiɲɛ wa ka sababu kɛ Satigi yɛrɛ ka fɛnw kalifalen bɛ a la n bɛ sɔrɔ ka na Bakonima Jara fana nɔfɛ. O kuma i dansɔgɔ tiɲɛ don. Tiɲɛ don. Ale dɔgɔkɛw ye tiɲɛ don sɔsɔcogo t'a la. Ayiwa bon o tɛmɛnen kɔfɛ Bakonima Jara ni i yɛrɛ b'a wele ko i ka cɛkɔrɔba ko mɔgɔ caman tɛ a dɔn ne b'a na dɔ ɲɛ f'i ɲɛna a yɛrɛ ka foro la a kɛlen bɛ ka buguso dɔ jɔ buguso 2 minnu kalifalen bɛ a yɛrɛ denkɛ bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bi Bakonima Jara ka foro la yali nkalon b'o kuma la wa? Togola ɲɛnamaya ko ka ca n kɔni b'a dɔn i kɔni ye Banukoka ye o siga foyi si tɛ ne na. Siga foyi t'a la. Ne kɔni ma wolo Banuko dɛ mais ne fa ye Banukoka ye ne ba ye Banukoka ye ne fa bɔra Wɔla ne ba ye Wɔlaka ye. Alahu akibaru. I y'a faamu an ye Maganakaw ye ani Sobarakaw ye ani Bɛnkɔrɔlaka mais an wolola Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ mais n kɔni b'a dɔn e ye Banukoka 100%. I ye min fɔ Bakonima ka foro la buguso jɔlen bɛ yen buguso 2 de bɛ yen min ye a ka cɛso ye a ka foro kɔnɔ sɔsɔcogo t'a la. Voilà. I da sɔgɔ. Sibo anw bɛ kow ɲɛɲini kosɛbɛ koyi ayiwa yarɔ i yɛrɛ kɔni kuma na i b'a ka fɛn caman dɔn anw y'a dɔn a y'i bilasira kosɛbɛ bi na i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna i kanubagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi na labilalen kɔfɛ. Bon i b'a dɔn ko kelen de bɛ yen ko min hali sɔgɔmada na sisan ne yɛrɛ dabali bannen don ko min na. N b'a dɔn kɔrɔba in bamanan dɔnni sira fɛ farafinna ani farajɛla ala y'a dɔnni di a ma ma dɔnni wɛrɛ fɔ dɛ bamanan dɔnni sira fɛ farafinna ani farajɛla ala y'a dɔnni d'a ma. Kɔsa in na ne taara muso kelen sɔrɔ yen fo sɔgɔmada na fo sisan ne yɛrɛ bɛ ka n yɛrɛ ɲininka de. N b'a dɔn dalu min fɛnɛ don dalu in bɛ cɛkɔrɔba in bolo k'a daminɛ 2014 2015 2016 fin 2017 ne yɛrɛ mɔgɔ min ci ka taa acheteurs minnu bɛ yen Côte d'Ivoire acheteurs minnu bɛ yen ne ye kakaw sanna ni anakadi sanbagaw ye ni problème kun y'u sɔrɔ ni vagabond bɛna dɔn ka sɔrɔ ne yɛrɛ jɔra mɔgɔ min jigi kɔrɔ ka nin ko in k'a mɔgɔ min a ka ca ani maa minnu bɛ yen fɛ a ka ca mais mana kɔsa in na ne taara muso kelen de sɔrɔ yen mais bilahi ne ma taa ni muso in ye n tɛ muso in dɔn ma taa n'a ye mais n taara sɔrɔ yen i b'a dɔn cɛkɔrɔba denkɛ sabanan bɛ si yɔrɔ min na n'anw taara an bɛ si yen de
y'a faamu muso in comptable ba de ye muso in ye société ba dɔ bɛ Bamakɔ o comptable de don a kun ye wari de ta k'a di a yɛrɛ cɛ dɔgɔkɛ ma $47,000 cɛ dɔgɔkɛ kun bɛ ka transport de kɛ n'a ye kɔsa in na mobili kasaraw la u ka mobiliw jenina y'a faamu et puis a dalen don a cɛ dɔgɔkɛ la 100% o de kama a kun ye wari in ta k'a d'a ma mais i b'a dɔn tiɲɛni min kɛra muso in a ye mɔgɔ dɔ de sɔrɔ o de ko a ma k'a ka taa cɛkɔrɔba in fɛ yen ko ala ta kɔfɛ n'a taara cɛkɔrɔba in fɛ yen n'a seginna a bɛ jigiya sɔrɔ n bɛ segin kuma kan ne ma taa ni muso ye mais ne bɛ si yɔrɔ min na chambre dɔ bɛ yen ni u ka dunan ɲɛnɛmaw taara olu bɛ si yen sufɛ an sigira an bɛ baro la an bɛ te min na muso da donna ka kuma la ya ko ne nana baara de kɛ n ko ne mana baara kɛ dɛ n ko yan ye ne yɛrɛ ka du de ye a sɔrɔla ka ci fɔ ne na k'ale nana k'u ye ɲɔgɔnmɛ baara de kɛ ale ye ne ko ɲɔgɔnmɛ baara de kiri k'a kɛra ale ye k'ale kan ka segin sini n ko bon n'i seginna sini i bɛ nin jaabi sɔrɔ donc o de la cɛkɔrɔba denkɛ ko a ma an ka taa cɛkɔrɔba yɛrɛ fɛ cɛkɔrɔba ko a ma ko karisa nin de ye dɛ fitinin ye i b'a ka numéro ta désormais ni ci min b'i bolo hali n'i ma an wele i bɛ nin wele ni nin y'i bila yɔrɔ min na o de don i b'a dɔn sɔgɔmada na sisan ni muso ye ne wele sɔgɔmada in na premier la ye ne wele a ko dɛ a ko e de tɛ dɛ fitinin ko awɔ ko ko n kun bɛ kɛ i tɔgɔ renseigner ka ɲa a ko i b'a dɔn ko sɔgɔmada na olu ka patron nana société kɔnɔ ko patron nana $80,000 de di ale ma k'ale k'a garder ale ko patron ma ko ka taa bila banque de la wa ko ka taa verser banque la k'o ayi dɛ k'a garder ko k'a garder mɛn na ko patron donna bureau kɔnɔ ani a taara mɔgɔ dɔ reçoit bureau kɔnɔ o kɔnɔna la a ye ne wele a bɛ ka cɛkɔrɔba denkɛ Sunkalo wele a bɛ ka ci ɲɛfɔ an ɲɛna ko non a to tan ko ma ko k'a i k'a minɛ fɔlɔ a to tan i b'a dɔn sisan tuguni muso bɔra ka ne wele ko cɛ nana fɔ ale ɲɛna patron nana fɔ ale ɲɛna ko komi a mɛnna société kɔnɔ a ka baara kɛ ni wari in ye yanni ale mɔgɔ ka s'a ma. Allahu akbar. a ko ne ma ko qu'est-ce que ko t'a kɔ n ko mun ko b'a kɔ ne ko cɛkɔrɔba tɛ jinɛ baara fɛ a tɛ jinɛ ko fɛ a tɛ samiru ko fɛ a tɛ wuranaya ko fɛ o mun ko de b'o kɔ adamaden de y'a d'i ma et puis mɔgɔ min y'a d'i ma i b'a dɔn i yɛrɛ ka patron don ale de ye société chef ye ale de y'a d'i ma k'i ka baara kɛ na yanni mɔgɔ ka s'i ma n'i taara baara min kɛ ala de y'a jɔ o jaabi d'i ma dɔrɔn ne ko a ma bɔ sisan komi i kun ye wari de ta k'a di cɛ dɔgɔkɛ ma kasara nana ka mobili jeni o wari ɲɔgɔnna bɔ a nɔ la i k'o bila société dɔ la wari tɔ min b'a bolo a ka baara kɛ n'o ye mo ni min farati yɛrɛ ɲɛnɛmaya bɛɛ kɔnɔ a t'i ɲininka bilen ka s'a ma o tɛ yɛlɛma cogo t'o la c'est à dire 2014 2015 2016 ne kun bɛ mɔgɔw bila ka taa de ka taa baara kɛ ka segin a baara tɛ kɛ adamaden si ye k'i m'a jaabi sɔrɔ et puis i bɛna mɔgɔ min sɔrɔ mɔgɔ min bɛ n'i wele a kɛra i yɛrɛ dɔnbaga ye o a kɛra i somɔgɔ ye o a kɛra i fa somɔgɔ a kɛra i ba somɔgɔ ye o hali n'a ma k'i dɔnbaga ye mɔgɔ min bɛ n'i wele k'a fɔ karisa ni nafolo min bɛ ne bolo a minɛ i ka baara kɛ n'a ye yanni mɔgɔw ka s'a ma a nafolo dɔgɔmani kɔni bɛ taa $50,000 ka taa o ye sababu baara de ye ale ko sababu baara de ye tiɲɛ ye ka sababu baara adamaden sababu wɛrɛ ka da yɛlɛ a tigi ka ɲɛnamaya dilan o dalu fin a bɛ ne bolo o ye kelen ye dalu filanan ye jumɛn de ye maa min bɛ yen n'a taara jamana kɔfɛ a kɛra jamana o jamana a kɛra Sénégalais a kɛra Côte d'Ivoire a kɛra Burkina a kɛra farajɛ jamanaw ye maa minnu bɛ to ni jamana ninnu kan n'u bɛ musow furu ka taa ni u ye musow selen o jamana kan o muso kelen ka tila k'u janfa k'u ka avenir tiɲɛ u bolo k'u ka sɔrɔdaw tiɲɛ k'u janfa k'u bila gɛlɛya kɔnɔ k'o musow dabali k'u lasegin o dabali bɛ kɛ ka taa don tigiɲɛso la o dɔnni o dira ne ma i b'a dɔn o tun bɛ maa min bolo ni cɛkɔrɔba ko k'a ka di ne ma o ye bamanan waliju ye n'o ye satigi ye kosɛbɛ cɛkɔrɔba de ko satigi ma n b'a dɔn dalu caman bɛ dɛ fitinin bolo ala y'a sɔn dalu caman na an yɛrɛ dalu caman d'a ma mais a ko dalu min nege b'a la maa minnu bɛ k'a wele k'u bɛ aventure la u ka musow y'u janfa u ka musow taara n'u denw ye u ka musow y'u bila kɛnɛ ma dɛ fitinin ko k'a mago bɛ nin dalu la a d'a ma o ye dalu ye min baara bɛ kɛ a bɛ fɔ dalu min ma ko karisa welela de ka na tiɲɛ don dalu dɔw bɛ yen e bɛ bamananya ta sira dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a dɔw yɛrɛ bɛ na u fatɔlama de bɛ na walahi a bɛ kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ na i b'a sɔrɔ u b'u to circulation dɔrɔn u bɛ na u bɛ problème sɔrɔ dɔrɔn faama b'u cɛ dɔrɔn k'u lasegin ka na Afiriki kosɛbɛ wala a bɛ fɔ dalu min ma k'u y'a wele ka na de o dalu dɛ o de dira ne yɛrɛ ma sisan Allahu akbar baara bɛ kɛ de ka taa don tigiɲɛso la dɔnni ye gindo ye i b'a dɔn ne ye nin kuma fɔli min kɛ ka na se bi ma maa minnu ye ne wele est-ce que i b'a dɔn maa dɔw bɛ Sénégal kɔnɔ maa dɔw bɛ Sénégal kɔnɔ olu ta ka jugu ka tɛmɛ hali Europe ta kan Allahu akbar donc ni sɔnja bɛ cɛ o
cɛ tan e de wulila ka taa jamana kɔfɛ ka se sɔrɔ k'i muso déplacer ka taa ou bien ka musolamɔgɔ dɔ déplacer ka taa o sele ye o ye e janfa k'i ka baaraw tiɲɛ ka kɛ sababu ye e tɛ siyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ u ka ne wele dɔrɔn i bɛ fɛ muso in ka segin cogo min na a bɛ segin ten o musolamɔgɔ caman fana bɛ yen minnu fana taara ala ye se d'u ma u taara olu fana taara n'u ka cɛw ye u y'u ka cɛw janfa n'o problème bɛ muso muso da la a fɔ ne ɲɛna o cɛ bɛ segin o tɛ dalu fila ye. o ye fila ye. dalu sabanan bamananya gindo fɛ su 9 ka adamaden ka ɲɛnamaya dilan su 9 9 jours. 9 jours tile 9 kɔnɔ ne yɛrɛ ye n ka baara kɛ su rɔ. kosɛbɛ n y'a ye. o bɛ kɛ ni sagajigi jɛman pasi ani mande sun a lili kɛnɛ. mande sunsun dili kɛnɛ. o bɛ kɛ ni o de ye mande sunsun dili kɛnɛ a bɛ kɛ ni o de ye daga a yiri bɛ don o daga de kɔnɔ. ka adamaden ka ɲɛnamaya dilan 9 jours kɔnɔ tile 9 kɔnɔ su 9 a baara bɛ kɛ daga ka su 9 n'i tilala i b'a yiri bila ka taa d'a tigi ma courrier fɛ a fana bɛ yiri in ko su 9 yiri in bɛ ko cogo min na i b'a fɔ a tigi ye su 9 tɛmɛnen kɔfɛ o tigi ka ɲɛnamaya bɛ dilan a ka laɲini bɛ sabati a bɛ sɛgɛn min kɔnɔ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala bɛ dayɛlɛ k'a ye ala bɛ sababu d'a ma o su 9 gindo ala barika la o bɛ ne bolo bi surɔ ne yɛrɛ in t'a kɛ kosɛbɛ est-ce que i ye kuma fɔ ma bamananya sira kan jinɛ ko tɛ jinɛ tɛ wele jinɛ baara tɛ o tiɲɛ samiru baara tɛ sababu baara de don sababu ka adamaden ka ɲɛnamaya dilan bamanan dɔnni sira kan tile 9 bamananya kɔnɔ an b'o dɔn awɔ tile 9 tile 10 tɛ tile 11 tɛ dɛ tile 9 n'i y'a baara kɛ cɛ o cɛ i y'a kɛ muso ye n'a tilala yiri in koli la yiri in koli kɔfɛ ala b'a ka sababu d'a ma ala bɛ dayɛlɛli k'a tigi a tɛ sɛgɛn k'o kɔfɛ bilen Allahu akbar o dɔnni ala barika la o dira ne ma surɔ ne yɛrɛ in t'a kɛ donc ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo i b'o fɔ n ye n b'i jaabi Simo cɛkɔrɔba y'i bilasirali ko ɲuman belebele an y'a ye k'a fɔ bibi na i yɛrɛ ko kalanden caman tun bɛ a bolo dalu wɛrɛw b'i bolo tuguni minnu bɛ maaw bilasira min ni nin si tɛ kelen ye Simo i m'i da se olu ma dɛ an bɛ fɛ i da se fɛn min kun nege bɛ ne na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de kun ye ne ni cɛkɔrɔba ka kɛlɛ ka ban ne yɛrɛ ka se ka tamasere découvert kɛ depuis ne ni cɛkɔrɔba kɛlɛla ne kun tɛ se ka tamasere découvert kɛ ne yɛrɛ kun tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ mana ne wele n b'a f'u ye a ka baara bɛ tɛmɛ cɛkɔrɔba fɛ yen de a ka filɛli bɛ tɛmɛ cɛkɔrɔba fɛ yen mais n'a filɛli tun bɛ kɛ an bɛɛ tun bɛ don a kɔnɔ su fɛ parce que filɛli bɛ daminɛ su 1h30 fo ka se sɔgɔma 6h ma souvent o ye tiɲɛ ye mais k'a fɔ ko k'a découvert kɛ i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ka sira tɛ o de kun hami bɛ ne na mais ala barika la an na bilala o la an yɛrɛ b'an ka découvert kɛ ka sɔrɔ an ma cɛkɔrɔba wele an ma tɛmɛ a ka sira fɛ o kalanden damadɔ fana bɛ yen sira labilala olu fana ye olu fana bɛ se ka u ka mɔgɔw ka tamasere découvert kɛ ka kuma kan togo la o yɛrɛ dama bɛ adamaden nafa diɲɛ kɔnɔ quoi parce que yɔrɔ tamasere ye dɔnni ye dɔnni min ni maaw kun t'a dɔn k'a bɛ yen et puis dɔnni min fana don a tɛ yɛlɛma parce que adamaden ka diɲɛlatigɛ bɛɛ b'a ka tamasere de kan kosɛbɛ n'i y'a ye bibi na mɔgɔ b'a fɔ dɛkɔrɔ mun don tamasere tɛ yan adamaden n'i bɛ kuma n ko mɔgɔ b'i kumakan de jateminɛ n'i bɛ kuma baganw t'i lamɛn mɔgɔ b'i kumakan de jateminɛ kosɛbɛ ni maaw y'a dɔn e bɛ fɛn dɔ fɔ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ 4 tɛ i bɛ fɛn fɛn fɔ o bɛ kɛ cogo la maaw bɛ tugu i kɔ hali n'u t'i fɛ o bɛ tugu i kɔ kosɛbɛ bi o jama de bɛ ne kɔ tamasere jama de bɛ ne kɔ n bɛna fɛn dɔ fana f'i ye n'a ka di yanni video ka diya i bɛ se k'a tigɛ mais n bɛna fɛn dɔ f'i ye min bɛ ka maa caman sɛgɛn maaw bɛ ka ɲinɛ o kɔ cogo la i bɛ maa caman ye k'a fɔ n sɛgɛnna n bolo banna n ye n bolofɛnw feere n sɛgɛn bana est-ce que dɔnni baara ye tiɲɛ wa est-ce que moriya ye tiɲɛ wa est-ce que nin ko ninnu ye tiɲɛ ye wa maa caman de bɛ nin kuma in fɔ mais n b'a yira maaw la dɔnni ye tiɲɛ ye dɔnni ye wulibali de ye quoi mais fɛn dɔ bɛ adamaden ka tamasere sanfɛ ni bamananw ko a ma ko dolola yɛlɛ kosɛbɛ a tɛ bɛɛ ka tamasere sanfɛ dɛ a mɔgɔ ka dɔgɔ a bɛ mɔgɔ minnu ka sira fɛ a mɔgɔ ka dɔgɔ togo la ni nin bɛ maa min ka sira fɛ laturu t'a ye ni nin bɛ maa min ka sira fɛ koloni t'a ye ni nin bɛ maa min ka sira fɛ kalajan t'a ye kalasurun t'a ye i b'a tigi ka tamasere de ta k'a lajɛ togo la ni nin bɛ maa o maa ka sira sanfɛ tant a ma layɛlɛ tigi ka diɲɛ mori bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ soma bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ jinɛtigi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa tɛ sɔrɔ dɔnnibagaw la min bɛ se k'a tigi mago ɲa tant a ma layɛlɛ o de kama caman b'a fɔ ne yɛrɛ sɛgɛnna n ka wari dunna karamɔgɔ ye n ka wariw dun u ye n bolo ban tiɲɛ tɛ nin ko in na i bɛ se k'a fɔ k'i taara karisa de fɛ yen o ma se k'i mago ɲa mais tiɲɛ bɛ dɔnni na dɛ tiɲɛ b'a la o fɛn de bɛ o kɛlen don ka maa caman de sɛgɛn togo la ni nin b'i ka sira kan n'a ma layɛlɛ ni san pɛrɛn cɛ i b'i si kɛ ka wari ɲini ka taa di karamɔgɔw sigilen ma i tɛ kɛ fɛn ye tant a ma layɛlɛ awɔ mais fɛn min don ala b'a bila
ka dɔw ka sira kan i b'a sɔrɔ dɔw bɛ sa n'u sera san 60 ma a bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ bɛ san 50 dɔɔni a bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma dɔw bɛ san 30 dɔɔni a bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma o kama fɔlɔ ni kun taara bamananw fɛ ka taa filɛli kɛ o b'a fɔ karisa e tɛ se ka kɛ maa min bɛ nafolo sɔrɔ denmisɛnninya kɔrɔ mɛ n'i ye ni si hakɛ sɔrɔ ala b'i ka dolow dayɛlɛ ala b'i ka siraw dayɛlɛ bamananw kun b'o fɔ maa caman ye ten a kun bɛ fɔ maa kɔrɔ dɔw yɛrɛ ɲɛna karisa e tɛ se ka nafolo sɔrɔ mɛ ala bɛna den bɔ e la den min bɛ nafolo sɔrɔ k'e ta ka diɲɛ ta o ye tiɲɛ ye o kun bɛ fɔ maa kɔrɔ caman ɲɛna o ye tiɲɛ ye ala barika la o maa kɔrɔw bɛ dugukolo kan hali sini u bɛ se k'o seereya kosɛbɛ kosɛbɛ et puis fɛn filanan ye jumɛn de ye n b'o fɔ n bɛ bɔ kuma kɔnɔ komi n bɛna ci dɔ la maa caman de dolo sigilen don ka sɔrɔ u t'a kalama maninfin dun n'a dolo de kan ka taama ɲɔgɔn fɛ voilà komi an ko ko tamasere mais pour que mɔgɔw k'a faamu adamaden n'a dolo de kan ka taama ɲɔgɔn fɛ mais maa caman dolo sigilen don u t'a kalama n'i dolo sigilen don k'i to yɔrɔ min na ni min farati hali nasɔngɔ sɔrɔli bɛ gɛlɛya i ma hali faama dolo sigira a ka faamaya bɛ tiɲɛ i b'a ye u b'a wuli ka bɔ a pilasi la ka mɔgɔ wɛrɛ nɔmi komi sisan n'i dolo sigira sanni tɛ k'i kun hali n'i ka fɛn bila promo la fiɲɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma ka promo kɛ sinɔn sanni tɛ k'i kun opérateur économique n'i dolo sigira tiɲɛni bɛ don i kun acheteur minnu filɛ nin kago sɛnɛ ni fɛn ninnu n'i ye tiɲɛni donna a fɛn fɛn kun i b'a sɔrɔ a dolo sigira de o de kama ne b'a fɔ mɔgɔw ye u kana yiri bɛɛ ta réseau sanfɛ k'a ko u kana bololanɛgɛ bɛɛ ta ka don u tɛgɛ la u kana nasi bɛɛ kɛ mun ta ye c'est-à-dire ala tɔgɔ dɔw bɛ yen ani adamaden bɛɛ tɛ taa nasi dɔw bɛ yen ani bɛɛ tɛ taa bololanɛgɛ dɔw bɛ yen n'i y'a don i bolo la fo k'i sa i tɛ kɛ fɛn ye donc mɔgɔw ka ko ɲɛɲini ka sɔrɔ ka wuli ka don mɔgɔw kan Simbo ni diyala n ye nka sani ne tun k'i bila i ka daga min bɛ yen ni juguya mana wara i la daga in ne tun bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli dɔ k'o kan daga in bɛ sɔrɔ cogoya min na bon o daga de filɛ nin ye daga min don a sɔrɔ man di parce que ni min farati hali i bɛ k'i denw kala ye parce que ne bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli dɔ de kɛ Simbo sani don wɛrɛ cɛ parce que tɛna i to yen o bon daga min don n'a y'i diya i bɛ daga in sigi i ka du kɔnɔ adamaden fɛn o fɛn n'a donna e ka du kɔnɔ ma cɛ bɔ cɛ la ma muso bɔ muso la dɔnnibaga fara kunfin kan de fait k'a ko ni donna e ka du kɔnɔ o kɔfɛ o tigilamɔgɔ ka tila ka essayer k'a bɛ gɛlɛya sigi e kan ou bien ka fara e janfabagaw kan i b'i sigi b'o tigi laban lajɛ i ma ye kɔrɔlen ne tun b'a fɔ n ko cɛ o cɛ donna ne ka du kɔnɔ muso o muso donna ne ka du kɔnɔ n ko don dɔ aw fɛn fɛn mana ne janfa aw b'aw sigi aw b'aw laban lajɛ o ye sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye dɛ o ye sɛbɛ yɛrɛ de ye o juguya daga o bɛ ne bolo n b'a daga don a bɛ don ni numu ka nɛgɛbo de nɛgɛbo kelen kelen min numu bɛ nɛgɛ min gosi o nɛgɛbo hakɛ dɔ bɛ yen dɔnni ye gindo ye ani mɔgɔ yiri ani jatigi faga ani jala fara ani sɛfin ani miseli ne b'a daga don ni o de ye mais daga in ka k'i kɔ a la kuma bɛɛ parce que hali n'i tora k'i kɔ a la kuma bɛɛ ni min farati n'i ye cɛ ni min farati i muso n'a bɛ k'i janfa a si bɛ tigɛ ni muso b'i janfa dɔrɔn a si bɛ tigɛ awɔ a tɛ ko kuma bɛɛ n'a y'i diya a ko san kɔnɔ siɲɛ kelen a sigilen to i ka du kɔnɔ dɔrɔn awɔ san kɔnɔ bɛɛ a ko siɲɛ kelen dɔrɔn mais a sigilen to i ka du kɔnɔ n'a sigilen yɛrɛ b'i ka du kɔnɔ a bɛ baara min kɛ e yɛrɛ bɛ koli min kɛ a bɛ baara min kɛ e yɛrɛ koli yɛrɛ la o tɛ se k'o ban fɔlɔ n'i y'ale daga ko hali yɛrɛ woloden i jeli walahi hali jeli n'a ye juguya minɛ a bɛ farigan da n'a ye farigan da daga in bɛ tila ka na sigo de da i la ni daga in nɔ don dɔrɔn a bɛ na sigo da i la k'ale de y'i den minɛ i kan ka ɲama lakari cogo min na i b'a lakari ten n'a ye mɔgɔ minɛ i ye dɔrɔn a b'a yir'i la ko ne de ye karisa minɛ a bɛ sigo da i la i bɛna dɔn k'a fɔ ko nin daga in ale de ye karisa minɛ donc o de ye kuma ye k'a f'i ye numéro de ye plus 34 663 10 14 06 ni numéro kelen pewu de bɛ ne bolo togo la ni numéro kelen pewu donc n b'i bila yan ko n bɛna ci dɔw la ni ala sɔnna mais togo la ala kama kana n ka cɛkɔrɔba ka yɔrɔ yira mɔgɔ la vraiment n'an tɛna yira curiosité de b'a dɔn i b'a dɔn farafin man ɲi i folen don non n'ala sɔnna a tɛ yira merci